des instructions ont été données pour enclencher les opérations de retour. Bon, an bɛ waati min na bi don tɛmɛnenw na ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ mais bi yɔrɔ kalmenen don kosɛbɛ mais kɔsa in na février kalo tile 27 o ye dangarikan ka étudiant na o y'a jɔgi mais bi kɔni a faya kosɛbɛ mais o kɛra yɔrɔ min na a kɛra divers de ani capitale ka jan dɔɔni a bɛ kilo 60 bɔ a n'u cɛ mais bi yɛrɛ sɔgɔmada fɛ ne n'a kumana a ka fisa kosɛbɛ. Farafina jamanaden tɔ minnu bɛ olu fɛnɛ ka koɲa bɛ cogo di? Bon, farafina jamanaden minnu bɛ yan Laginɛ kɔni ye avion dɔw bila ka na olu ka mɔgɔ dɔw ta ka taa kunu wa ministre des affaires étrangères yɛrɛ nana nɔfɛ ani Côte d'Ivoire fana bɛ k'u préparer jamana wɛrɛw Gabon fana bɛ k'u préparer olu bɛɛ bɛ ka u ka mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka segin ka taa n'u ye u ka dugu la. Mais nin bɛɛ bɛ sen na maliden minnu fɛnɛ bɛ yen u bɛ fɛ ka to yen wa walima u bɛ fɛ ka segin ka na Mali kɔnɔna la ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka mun de kɛ? Mali jamana ɲɛmɔgɔw n'u ka lasigiden min bɛ yan komi n y'a fɔ an ka ɲininkan kɔrɔlen na n'u ye communiqué kɛ maa o maa bɛ fɛ ka segin ka taa i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn maa caman de y'a tɔgɔ sɛbɛn mais kalandenw b'o la baarakɛlaw b'o la f'an bɛ yɔrɔ min na bi décision foyi ma fɔ aw ma fɛn wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko wayi ko avion bɛ na sini ou bien a bɛ na sini kɛnɛ décision jumɛn de taara an tɛ foyi kalama. A ye jamana faamaw ɲininka u ye jaabi jumɛn fɔ aw ye? Bari sɔgɔmada in na an ka président n'o ye Modibo Daɲɔn ye a ye laseli kɛ a ko k'a min kumana donc mais u ma décision laban f'u ye ko don jumɛn de avion bɛ na ou bien mɔgɔ hakɛ jumɛn de bɛ yen min bɛ se ka taa. Mɔgɔ hakɛ joli y'a tɔgɔ sɛbɛn? Minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛ taa maa 150 la n'a ma t'o sanfɛ dɛ 160 ɲɔgɔn. Tunisie yɛrɛ jamana fanga ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka mun de kɛ pour que aw yɛrɛ bɛ se ka makaran? Fɔlɔfɔlɔ la minɛli caman tun bɛ kɛ mais tile filanin na an y'a kɔlɔsi o tɛ ka kɛ tugun quoi et puis l'académie sanfɛ kɔsa in na soit o ye Tunisien dɔ yɛrɛ minɛ k'o y'a essayé ka politique saharienne dɔ fana agressé mais o y'o yɛrɛ minɛ Tunisien yɛrɛ y'o minɛ je pense que justice bɛ k'a ka baara kɛ. I bɛ fɛ k'a fɔ ko Tunisie jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bɛ kan ka wuli ka dankari minnu bɛ fɛ ka dankari dunanw na wa? I bɛ fɛ k'o de fɔ wa? Kosɛbɛ o bɛ k'o daminɛ bi o daminɛna maa o maa n'i bɛ fɛ ka dankari kɛ dunan na bi Tunisie jamana ɲɛmaaw o ko i ni fangatigiw de b'a la ka di i n'olu de cɛ.